Ka bɛn ni danaya sinsin baarakɛɲɔgɔnya kɔnɔ, o de ye Mali asiransiw ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu ka laɲini belebeleba ye, n'o bɛ wele Comité des compagnies d'assurance du Mali. Walasa k'o laɲini sabati, jɔnjɔn dɔ dara Mali asiransi 11 ni ɲɔgɔn cɛ sennantolaci hukumu kɔnɔ. A tako fɔlɔ kɛra lo min ye Assurance Lafiya ye, o wulila k'i jɔ ni o jɔnjɔn ye. Min ye a tako filanan finalidenni ni a finaliba ye, o tanna sibiridon juin kalo tile 24 san 2023 Badilabugu 7-7 tɛrɛnin kan. Assurance Lafiya wulila k'i jɔ n'o jɔnjɔn fana ye kokura Sonavi ɲɛkɔrɔ 98 nkɔyintanw kɔfɛ, ka da kan ntolanci in yɛrɛ kuncɛra 2 ni bin na, 2-2. Dɔwɛrɛ tɛ nisɔndiya kɔ, barisabu n'i ko ko ɲagaribatɔ ka tasuma fiyɛ, n'a nunji ma fa, daji b'a fa. An y'a ye k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na, n'o ye ntolantan ye, an ka an baarakɛɲɔgɔnw, u ye u jɔyɔrɔ fin. Compétition kɛra bonya ni karama kɔnɔ, a kɛra bɛn na, wa a kɛra nisɔndiya la, kɛlɛ ma bɔ a la. O bɛɛ ye Ala tanu ye. Ɔ n'i ko maa fila ka siɲɛ ta, wajibi dɔ bɛ dɔ bin, k'a fɔ wajibi dɔ bɛ dɔ bin. Ɔ min sera sisan, o kɛra Assurance Lafiya ye sanfɛ sara cɛ. An bɛ Assurance Lafiya féliciter ka fo ka waleɲuman dɔn, parce que n'i y'a a édition fila ye, olu de b'a ta. Donc o kɔrɔ ye olu de bɛ se. An tɛ don détail wɛrɛ kɔnɔ, k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Ɔ troisième édition fana na, u k'u cɛsiri, barisabu n'i bɛ jama ɲɛ, i fana ka da la k'a fɔ ko jama b'i kɔ. O bonya don, o tasibila bɛ kɛ ka Assurance Lafiya sɛgɛrɛ. Hakilina in ye ka jama fara ɲɔgɔn kan, baarakɛlaw ka ɲɔgɔn dɔn, u ka ɲɔgɔn kanu, bɛn ka sabati, barisabu an bɛ baara kɛ bolofara wɛrɛw kɔnɔ, nka farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na, a bɛ kɛnɛya kofɔ, a bɛ sabati kofɔ, wa a bɛ ɲɛta kofɔ. A bɛ fɔ kuma bɛɛ nanzarakan na: "Un esprit sain dans un corps sain." I y'a faamu? Donc hakili kɛnɛman ka ɲi farikolo fana kɛnɛman de kɔnɔ. Donc o de kɔnɔna na, an y'a a sigi sen kan. A koromokari kɛra salon, ɲinan édition ye. An ka dugawu n'an ka laɲini ye a ka se ka taa ɲɛ san o san, an ka se k'a kɛ, mɔgɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ bonya ni karama ni hɛrɛ ni badi la, ka a ko fɛsɛfɛsɛ, nisɔndiya ka bɔ a la. Commission d'organisation, assurance lakanaso, n'o ye assurance ye, ɲɛmɔgɔw, aw yɛrɛ journalistes, mɔgɔ minnu nana an filɛ, an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn, parce que mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye jama kɔ. I y'a faamu? Bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta. Jama nana an dɛmɛ k'an ka ɲɛnajɛ diya an bolo, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. A k'an bɛn san wɛrɛ, yaasa jama ka bonya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan, an bɛ se ka t'o kɛ stade du 26 mars la. Finali in kɔni juru ta in na kosɛbɛ tɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ, ka da kan kabini sanga 5 fɔlɔ kɔnɔ, Sonavi bɛ celu fɔlɔ don. Sanga damadɔ o kɔfɛ, Assurance Lafiya b'o ji bɔ ka segin ka filanan don. U bɛ taa ji min o kan. Ntolantan tako filanan daminɛlen, Sonavi bɛ pi ni pa kɛ, u tɛ se k'o celu ji bɔ fɔ sanga 58nan waati. Sonavi kalamani 20 bɛ bɔlɔn dɔ banamini numan kɛrɛfɛ fo jɔ kɔnɔ. Ntolantan bɛ kuncɛ o kan 2-2. U bɛ taa nkɔyintan na, cɛden wolonfila bɛɛ b'a tan ka don fan fila bɛɛ fɛ. Segin bɛ kɛ a kan kura ye. Min ye Assurance Lafiya celu kɔlɔsiba ye, a bɛ Sonavi cɛden filanan ka bɔlɔn labɔ kɛnɛ ma. N'o kɛra, Assurance Lafiya cɛden filanan b'a ta tan ka don. O bɛ kɛ ntolantan kuncɛlen ye, 98 ka taa Assurance Lafiya kanu na. O b'a to Assurance Lafiya bɛ wuli k'i jɔ ni tulon in tako filanan jɔnjɔn fana ye. Bon, alhamdulilah rabbil alamin. Nisɔndiya min bɛ n na fɔlɔ, o ye Mali assurance bɛɛ sera ka fara ɲɔgɔn kan farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna la, ka kɛ mɔgɔ kelen ye, i komi an yɛrɛ ka devise b'a fɔ cogoya min na: "Un peuple, un but, une foi." Donc an kɛra mɔgɔ kelen ye, o ɲana fɔlɔ kojugu. Donc o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, salon anw de ye coupe ta. Ni Ala y'a kɛ an sera finale la ɲina, alhamdulilah, a diyara n ye, a bonyana ma kojugu. An y'a essayer k'an cɛsiri kosɛbɛ. Bon, ballon in fana, depuis a daminɛna, a tagabolo ka ɲi. Pour le moment, fair play b'a la, badenya ballon don, sinjiya ballon don. O fɔlɔ la ka 1 k'an na. Bon, match daminɛ yɛrɛ bi matinal, très matinal. Bon, Ala y'a kɛ an ye courage ta, an ye dusu ta, an ma dimi ɲɔgɔn kɔrɔ, an sera k'a égaliser fo ka avance ta ni 2-1 ye yanni mi-temps cɛ juste. Bon, an bɛ deuxième mi-temps kun na, 2-1 na halisa, match équilibré len don fɔlɔ. Équipe adversaire u ka ɲi kosɛbɛ. Nka halisa ni Ala sɔnna ma, an kɔni ka laɲini de, an ye premier mi-temps kɛ 2-1 na cogo min, ni mun ma fara an ka score kan, o kana bɔ a la, walasa an ye coupe ta salon cogo min na, an ka se an ka championnat confirmer Mali assurance domaine hukumu kɔnɔna la, n'o ye assurance lafiya ka jɔnjɔn ye. Ka kɔn finaliba yɛrɛ ɲɛ, min ye jɔyɔrɔ sabanan ɲini ɲɔgɔn kunbɛn ye n'a bɛ wele finalideni, o fɔlɔla ka Sunu Assurance ni Takaful kɔ da ɲɔgɔn na. O labanna Takaful ka sebaaya la 3-1. Bon, faamaw y'a jateminɛ k'a fɔ c'est vrai que an bɛɛ sigilen don, an bɛ ka baara kɛ, mais maa caman bɛ yen minnu tɛ ɲɔgɔn dɔn cakɛɲɔgɔnya kɔnɔna na, hukumu kɔnɔna na. Donc o y'a bisigiya k'a fɔ n'a ye balontan créer sisan, minnu bɛ cakɛyɔrɔ la, olu bɛ se ka ɲɔgɔn ye, ka ɲɔgɔn dɔn tulonkɛ sira kan. O de kama o y'a bila k'anw bisigiya fana an ka nin fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin tournoi organiser n'a édition filanan fana ye. Bon, gɛlɛya dɔɔni bɛ sɔrɔ jamakulu faralen kan a kow la, parce que hakilinatɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ kelen, mais a ka ca fana na. O bɛɛ kɔfɛ, gɛlɛya ninnu bɛɛ kɔfɛ, sababu ni nisɔndiyaw sɔrɔla la. O de y'a to an sera finale filanan fana kɛnɛ kan. Fɔlɔ, o y'a sɔrɔ expérience bɛrɛ kun t'anw na min ye ka tournoi bɛɛ organiser, ka se ka jɛkulu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Bon, gɛlɛya o tun ye gɛlɛya ye, mais o gɛlɛya caman wulila ka bɔ nin na. Ala y'a kɛ, bi bi in na, an ye demi finale ni finale bɛɛ kɛ tile kelen kɔnɔna na. Fɔlɔ la, o tun ma kɛ. Fɔlɔ la, demi finale kɛra tile kelen ani ka finale kɛ tile wɛrɛ, mais nin na, a bɛɛ kɛra ɲɔgɔn fɛ. Bon, président ba ka hakilinata, n'o ye Magagile, a y'o kuma fɔ commission mɔgɔ ye k'a fɔ bon, k'an k'a ɲini sisan, an ye min kɛ assureur ni ɲɔgɔn cɛ, an k'a essayer ka don comité de fɛn na du tournoi de comité. Donc an bɛ k'o fana jateminɛ, o lettre cira o ma, an bɛ k'o baara ɲɔgɔnw fana boloda. N'Ala sɔnna ma, don nataw la, an bɛ sɔn k'o fana daminɛ. Bon, welewelekan min bɛ n bolo halisa, bɛɛ k'i cɛsiri, parce que jamakulu faralen ɲɔgɔn kan kuma o kuma, nafa de b'a la. A nafa ye mun ye? A bɛ baara ɲɔgɔnyaw ni cɛkɛɲɔgɔnw nɔgɔya an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. C'est vrai que concurrence b'an ni ɲɔgɔn cɛ, mais nin tulonkɛ kɛnɛ kan, an bɛ ɲinɛ o wagatiw bɛɛ kɔ. N'o kɛra, bɛn ni kelenya bɛ na secteur kɔnɔna na. Banques y'a daminɛ, compagnie wɛrɛw bɛ ka kɛ. Donc alhamdulilayi, n'an fana sera k'an tintin, an bɛɛ bɛ kɛ kelen n'Ala sɔnna ma. Coupe valeur, bon, c'est première édition ni nin na, an y'a valeur bila 500 000 la, ka deuxième ta kɛ 300 000 ye, ka troisième ta kɛ 200 000 ye. Mais n'Ala sɔnna ma, édition wɛrɛ min nana, o fana, o kumaɲɔgɔnw bɛ sen kan ka dɔ fara valeur kan. Bon, kɛrɛnkɛrɛnnenya folikan min bɛ n bolo k'a di compagnie bɛɛ ma, fɛn fɛn y'i cɛsiri sira kɔnɔna na, hali sisan an ka foli b'u ye. Hali bi, o ni ce, o ni baraji. Hali bi, Ala k'an to ɲɔgɔn ye ka ko in tɔ sinsin halisa. Yanni n ka don kuma na, n bɛ foli kɛ maa maa sen y'a a yɛrɛ se nin kɛnɛ in kan bi. An nisɔndiyalen don, an sewalen don, sabu nin ye an ka balontan faraɲɔgɔnko balontan finali ye, jɔyɔrɔ san filanan tournoi. Balontan in yɛrɛ, an y'a boloda hakilila min na, o ye ka se ka bɛn ni kelenya sabati assurance baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ, sabu u bɛ tile bɛ ban baarakɛyɔrɔ la, bureau ni fɛnw kɔnɔ, tuma dɔ la u tɛ ɲɔgɔn dɔn. Donc an ye nin hakilila bila sen kan ka se ka kɛnɛ d'u ma, kɛnɛ min kɔnɔ u bɛ se ka ɲɔgɔn lakodɔn, ka se ka bɛn don ni ɲɔgɔn cɛ ani kelenya ani ka farifoni don ni ɲɔgɔn cɛ, cogo min na u bɛ gɛlɛya ni u bɛ sigili la bureau kɔnɔ, o bɛ se ka o gɛlɛya ta ka bɔ u kan, ka farikolo ɲɛnajɛ waati ni d'u ma min bɛ se ka kɛ sewa ye u bɛɛ lajɛlen ma. O hakilila de b'an na. An kɔni, an nisɔndiyalen don, an sewalen don nin kɛnɛ in kan. An wasala, sabu ko o ko i mana ko o ko boloda, i bɛ faamuyali dɔ sɔrɔ a kɔnɔ. San fɔlɔ la, première édition na, an kun ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a la. An ye hakili jagabɔ kɛ ka se ka gɛlɛya ninnu, ka se ka na ni hakilila ye min bɛ se ka gɛlɛya ninnu wuli. Alhamdulilayi, an sera ka gɛlɛya caman wuli. Nin édition in fana kɛla, hali bi an ye jateminɛ kɛ, an ye fɛn dɔw ye a la. An yanni troisième édition fana cɛ, an bɛna se k'olu fana ka falen don olu la cogo min na, hali bi san o san balontan in ka se ka kɛ nisɔndiya ye an bolo. Ko wɛrɛ b'an bolo min tɛ balontan min ye. Balontan in bɛ yen, an kɛlen bɛ ka kunnafoni fɛɛrɛw caman sigi sen kan, cogo min na mɔgɔw bɛ se ka dɔn assurance yɛrɛ ye mun ye, assurance bɛ jɔyɔrɔ jumɛn na, nafa jumɛn bɛ assurance tali la. Parce que a bɛ mɔgɔ caman ɲɛna, assurance ye yuruku yuruku de namara ye. I bɛ assurance ta, i ka mobili bɛ tiɲɛ, a tɛ dilan. Faamuyabaliya caman bɛ assurance kun kan jamana in na. Donc an kɛlen bɛ ka baara caman boloda, baara min bɛ se ka to don nataw la mɔgɔw k'a dɔn assurance yɛrɛ ye mun ye, jɔyɔrɔ jumɛn bɛ assurance la ani nafa jumɛn bɛ assurance tali la. An ka kumakan laban ye ka aw yɛrɛ fo, aw minnu b'an dɛmɛ nin baara in na ka kunnafoni cari, ka mɔgɔ mɔgɔ nana yan k'u fo, ka balontannaw équipe fila ninnu fo minnu bɛ finale la. Hali bi sa, an bɛ dugawu dɔn kɛ, Ala ka san wɛrɛ ta yira an kɛnɛman na. O la sa, k'an bɛɛ dara ɲɔgɔn ye tulon in tako sabanan kɛnɛ kan.